An balimaw an ka foli b'aw ye aw sigiyɔrɔ la nin wagati na Mali kura aw sigira aw tulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele kabi Washington DC an bɛ studio 6nan kɔnɔna la Washington États-Unis jamana faaba la bi o ye donba ye Ameriki jamana dɔfɔ kɔnɔna la mun de la an bɛna walawala ni jamukan kɔnɔna la mais yan'o cɛ an b'a fɔ an ɲɛna Mali kura an bɛ sɔrɔ 102 FM ka nin wagati na ni bɛ Bamakɔ walasa an balimaw an ka bi kibaruya kumaba a bɛna boli mun de kan Ameriki jamana ale ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o Donald Trump ye ale kɔni a nominɛlen don New York jamana olu ka kubeda dɔ la an bɛna sɛgɛsɛgɛli ka a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'o bɛɛ di aw ma o ko kelen fana na hali bi Mohamed Danjogo ale fana sera Mali kɔnɔna la politiki dɔnbaga dɔ ma nin ko in a don ani a kɔlɔlɔ a bɛ se ka kɛ mun de ye farafina ani duniya mɔgɔw ma yan fana États-Unis an yɛrɛ fana sɛgɛsɛgɛli ka konya la Mariam Traoré ale wulila ni ka baro kɛ ni maliyɛn dɔw ye minnu fana tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna la o kɔfɛ Mali saridasolakaw olu ka kalo ladala baro ne a bɛ fɔ ma ko DIRPA Mariam Kuyate ale y'i senfa ka o ko sɛgɛsɛgɛ maliyɛnw aw yɛrɛ y'a faamuya ani mɔgɔ wɛrɛw ninnu de bɛna k'an ka bi kibaruya ye mun bɛna walawala ka farikolo ɲɛnajɛ fana kibaruya fara kan an balimaw an ka foli b'aw ye n bɛ segin a kan tuguni Modibo aw de ɲɛ b'o la nin wagati na kabi États-Unis baro daminɛ la an y'a fɔ an ɲɛna bi États-Unis kɔnɔna la bi ye donba ye u ka dɔfɔ kɔnɔna la mun de la u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o Donald Trump ye ale nominɛlen don u ka nominɛli kulu dɔ fɛ ni u b'a fɔ ma ko grand jury ka jalakili kumakan dɔw ta k'o da a kan Mariam Traoré ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin koya in na yasa lamɛnnikɛla aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mariam Trump a ka surunnadonikɛlaw ko jalakilikan minnu talen don ka ɲɛsin a ma bɛna lajɛya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ min dɔ bɛ tali kɛ dolari wari 130 labilali kan ka di muso yɛrɛ jabɔkɛla dɔ ma a fɛ n'o kɛra ka kɔn a ka jamanatigi sigi o kalata jaabiw bɔli ɲɛ san 2016 waati min yirala jalakili ninnu kɔnɔ k'a fɔ ko nafolo in dira a fɛ de ni musolaka in ma walasa ka se k'a da datugu ɲɔgɔn ye dugulen dɔ kan u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ san 10 ka kɔn a ka jamanatigi sigi kalata ɲɛ Donald Trump kabiri waati jan a ye nin jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen na gosi jamanatigi kɔrɔ a bɔra kunun tɛnɛ a ka du dɔ kɔnɔ Floride k'i kunda a ka du wɛrɛ kan New York mara kɔnɔ a ka surunnadonikɛlaw kɔni y'u cɛda bi tarata cogo min na a kana se ka bila jaw ɲɛkɔrɔ kiiriso baarakɛlaw kɔni caman sɔnna ma k'a fɔ ko nin jalakili min tara ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma kiiritigɛso fɛ n'a bɛ wele ko grand jury n'o dɔ ye tali kɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen jalaki binni na ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma min si ye san 76 ni san 6 ye a jalakiliw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛ taa jalakili 30 ɲɔgɔn na karo gɛlɛya wale dɔw bɛ o la jalakili ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a nɔ la fɛn ma bɔ foyi la sɔn kelen don min ma fan dɔw fɛ k'a fɔ ko seereya jɔnjɔnw bɛ yen walasa ka se ka nin jalakili ninnu kɔkɔrɔma don ko hali ni k'a sɔrɔ a dɔw tolen don dugu la ka kɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli ɲɛ walasa jalaki ka se ka bin a kan jɛ kan min ka kan ka kɛ bi tarata Trump a ka kiiritigɛw kɛnɛ kan New York ka jɔ kiiritigɛla dɔ ɲɛkɔrɔ min bɛ wele ko Juan Manuel Marchand ale min ye New York sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême o ɲɛmɔgɔ ye tuma min na Trump tun bɛ k'i sen don kiiriso kɔnɔ jateminɛli dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛna lasɔn ka lajɔ kiiri ka sariya taabolo dɔw kɔrɔ n'o dɔ ye k'a bolonɔ ta i n'a fɔ min bɛ kɛ kiiriso fɛ ka ɲɛsin maa jalakilen bɛɛ lajɛlen ma ka fara a ka ja tali kan kiiriso baarakɛla ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka jamanatigi kɔrɔya bonya kama ko kuma dɔ la a bɛna tanga ka bɔ o baara ninnu ma n'o dɔ ye ka nɛgɛ don a bolo la k'a lajɔ ka foto ta min bɛ wele nanzarakan na ko marche du coupable Ameriki masayaso Maison Blanche banna pewu ka kumaɲɔgɔnya kɛ min bɛ tali kɛ nin kiiri in lakanako kan u kɔni y'a lase k'a fɔ ko jamana fanga kɔni labɛnnen don ka ɲɛsin taabolo bɛɛ ma New York sigida ɲɛmɔgɔ n'o ye maire ye Eric Adams fɛnɛ y'a lase New York City is always ready. We know that this is a city where our ko a ka kanubaga minnu bɛna bɔ ka na bɔlɔnkɔnɔnaw la k'u ka nisɔngoya yira k'a bɛ ɲini o maaw fɛ u k'u kɛcogo dɔn an ka kumakan jɛlen don wa ka nɔgɔn a y'aw yɛrɛ minɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye jalaki bin Prague kan bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko nin wulikajɔ nɔminɛli min bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma bɛɛ de i n'a fɔ subaga gɛn politiki ko kun kan ka taa ale fan fɛ hali bi an bɛ to nin ko kelen ka Mariam Traoré ale y'i senfa ka se New York a ye kuma di u ka dɔnnibaga dɔ ma ni a bɛ wele ko Abu Dramani ni ale ye maliyɛn mun sigilen bɛ New York sɛgɛsɛgɛlikɛla don ale y'a hakilila di nin koɲa in kan
Effectivement, ne yɛrɛ tun taara kiiritigɛso la bi o kiiritigɛso in yɛrɛ de la yen n'u b'a fɔ kirimina ko kelen nin na Ameriki jamanatigi kɔrɔ b'an ka ko yɔrɔ bi de jama bɛ y'a mɛn kunnafonidilaw ka ca ni mangancilaw ye gurupu tilalen don 2 ye Trump ka mɔgɔw b'u ka kuma la minnu fana bɛ Trump contrôle la olu bɛ kuma la bon mɔgɔ si tɛ ka se dantɛmɛli wale kɛ pour le moment komi jamanatigi kɔrɔ yɛrɛ kan ka na yan nɔ 2h15 de a bɛ taa fanga ɲɛma ci dɔ tun bɛ ne bolo o y'o ciw yɛrɛ don ko segin kɔfɛ ne seginna ka n'o la n'o jama kɔni bɛ yen nɔ mais jama dama tɛmɛ kojugu tɛ. E yɛrɛ ka jati la nin kiiriko in bɛna wolo mun de la bawo n'i ye jateminɛli kɛ Ameriki jamana ka tariku kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanatigi kɔrɔ ka wele bɔgɔ jeninen kan ka sabu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye. Nin bɛna wolo min na parce que mɔgɔ min sigilen b'a ko kan n'o b'a fɔ ma Alvin Bragg n'o ye New York avocat ye o bɛ k'o jalaki ko a bɛ ka kɛ kun min na Trump ni muso in cɛ k'o tɛ a wele kun bɔ mais fɔra ko jalakilikan 24 jate de b'a la donc n'i y'a jate minɛ jamanatigi kɔrɔ ni ko wɛrɛw b'a da la Georgie ni Ameriki capitale yɛrɛ attaque minnu kɛra ale fana ye fɛn de kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc n'i ye fɛn kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ko fana bɛ sɔrɔ min ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ si ma deli ka wele Ameriki fanga kɔrɔ sigilen kura o si ma deli ka wuli bɔgɔ jelilen ka fɔlɔ ne kɔni la hakili la ni ko giriman tɛ ninnu tun bolo tun t'a wele ka na nin cogo la tan. Farafinna jamana ɲɛmɔgɔw walima farafinna jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔw bɛ se ka misaliya jumɛn sɔrɔ nin kan k'a fɔ ko Ameriki jamanatigi kɔrɔ o ma bali ka kiiri nin n'a ɲɔgɔnnaw la yala ni n'olu yɛrɛ ye nɔminɛli sɔrɔ a man ka u ka jɔ u ka jamana ka kiiritigɛsoba ɲɛkɔrɔ k'u kiiri wa. Nin kan ka kɛ misaliba de ye farafinna jamana kuntigiw ma k'a yira k'a fɔ fanga kan ka boli bɛɛ de kan a cogoya la n'i ye ko kɛ min ma bɛn i kan ka taa i ka fanga ɲɛma ka i fɛla ta yira komi u b'a fɔ cogo min na i welelen kɔrɔ tɛ ko jo t'i fɛ donc i bɛ taa k'i fɛla ta fɔ Sarkozy filɛ fɛn caman b'a nɔfɛ tubabu jamana Faransi ye nɔ hali n'a ma minɛ ka bila kaso la mais a ye siɲɛ damadɔ kɛ u ka kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ bon nin kɔni kan ka kɛ misaliba de ye k'a yira k'a fɔ mɔgɔ si tɛ kiiri sanfɛ n'i ye ko kɛ i kan ka bila i kan ka ɲangi ou bien k'i ɲininka ni a fɔra k'i nɔ don i bɛ ɲangi bere kan ka da i kun cogo min na a bɛ da i kun cogo la ten. hali bi an bɛ tɛmɛ ni Donald Trump ale ka kiiri kibaruya ye nin wagati na an bɛ seli an bɛ taa Bamako Mohamed Daɲogo ale wulila ka se politiki dɔnbaga dɔ ma ni o ye Ibrahim Haran Jalo ale fana a hakilila di nin ko kelen kan. An y'a mɛn kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ ko Donald Trump n'ale Ameriki masakɛ kɔrɔ ye k'a fɔ ko sariya maaw n'o ye grand jury mɔgɔw ye n'olu ye sariya bɔ maaw dɔ ye New York k'olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Donald Trump ma alors k'a sabu kɛ san 2016 la campagne waati la a yirala k'a fɔ ko a ye wariba dɔ ta min kasabi ka bon kosɛbɛ alors k'a di maa dɔw ma muso dɔw ma u ka fɔ la kafoɲɔgɔnya tɛmɛna ni muso min cɛ o waati la nafolo in taara ka dɔw ma walasa o ka se ka i manko o ko kan. Yala Donald Trump bolili min filɛ nin ye bɔgɔ jeninen kan a bɛ se ka gɛlɛya jumɛn lase a yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a kelen filɛ nin bɛ ka kan bɔ i ka dɔn jamanatigiya nɔfɛ ko kura. Sariya de ko n'a fɔra maa n'o bɛ ko la alors a tɛ se ka jɛya tant que sariya ma se fo a dan na la tubabukan na n'o b'a fɔ ko tout prévenu est présumé innocent jusqu'à ce qu'il soit jugé donc an bɛ se ka min fɔ sisan o kɔni an bɛ a dɔn k'a fɔ nin kɔni bɛ kisi Donald Trump kan kosɛbɛ don n'a nataw la a kɛra tiɲɛ o a ma kɛ tiɲɛ o a bɛ se ka kɛ sababu ye ka a ka image kan n'a kɛra tiɲɛ o ka jugu kosɛbɛ sabula tubabuw fɛ u bɛ ɲigin kosɛbɛ maa la maa min n'a fɔra ta ni a sen donna nin ko fasugu la n'a sɔrɔ a tigi fana n'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ k'i kan bɔ fanga nɔfɛ tubabuw fɛ tubabuw ka faamuya la masakɛ ou maa min kan bolo no masakɛya nɔfɛ o sɛ man ka ye ko sugu dɔw la donc a b'u ɲigin a tigi la finalement a bɛ kɛ sababu ye k'a ka fanga dɔgɔya kosɛbɛ jamako la n bɛ se ka exemple dɔ d'i ma faransɛw ka candidat dɔ fana tun bɛ yen n'ale fana kun kɛlen don k'i kan bɔ fangatigi faransi président nɔfɛ a y'a sɔrɔ a bɛ Ameriki jamana la a fana médiaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a fana ye binnkanni wale dɔ ta ka muso dɔ sɛgɛrɛ donc bɛɛ y'a ye o san na n'o ye Dominique Strauss-Kahn ye a kɛra sababu ye f'a y'i sen bɔ président kalata la.
Donald Trump ale milliardaire ye ale Amerique jamanatigi kɔrɔ ye nka u bɛɛ n'a ta wulilen filɛ nin ye bɔgɔ jɛnnen kan yala an bɛ se ka misaliya jumɛn de sɔrɔ o la an bɛ se ka leçon mun tirer nin ko la ça b'a yira k'a fɔ ko tubabu jamana quoi i n'a fɔ Amerique jamana ninnu démocratie fanga ka bon kosɛbɛ wa maaw bɛ kelen ye ka ɲɛsin fanga ka sariya ka yeli la maaw bɛ kelen ye. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ni wagati na an bɛ sigi an bɛ taga Bamako an bɛ taa Mali kibaruyaw la o ye Diripa ye ni o ye Sardasiw ka kuma latɛmɛna ale ka kalo ladala baro a y'a sigi a kumana u ka larawuli bara minnu bɛ senna ni wagatinin na Mariam Kuyate tun bɛ kɛnɛ ka aw lamɛnnikɛlaw tɔgɔ la Mariam. Mali woromasiri tabaw ka kunnafoni di soba Diripa a ye a ka ladala kunnafoni sigi kɛ min bɛ kɛ kalo kalo walasa ka jamanadenw kunnafoni u ka baarakɛlaw na kɛlɛdagaw la masi kalo tɛmɛlen wurikajɔ minnu kɛla u fɛ Suleman Danbele bɛ ɲɛfɔli kan ye Diripa ɲɛmaa don. An ka finitigilakaw ye opération aéroportée o 16 de kɛ opération aéroportée jumɛn de ye ka an ka finitigilakaw don avion kɔnɔ ka t'u fili yɔrɔ dɔ la u bɛ kɛlɛ kɛ ka dankari kɛ terroriste la ani an b'a fɔ mun ma opération mission de reconnaissance k'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ terroriste u carilen bɛ nin yɔrɔ in na an y'o 32 de kɛ kalo tɛmɛnen na laban o ye avion ani drone olu bɛ baara mun kɛ an y'o 16 fana de kɛ kalo tɛmɛnen na an ka pankulu u ye heure 1000 ani 180 de kɛ sanfɛla la. Masi kalo min tɛmɛlen filɛ Diripa y'a yira k'a fɔ k'u ye tatugu jatigɛ wale tigilama caman na ani k'u caman ɲɛnama minɛ. An ye dankari kɛ jatigɛ wale mɔgɔ 168 de la donc k'a fɔ minnu welewele bilala minnu ma sika kɛlen b'u la o ye mɔgɔ 91 ye donc n'i ye maramafɛnw ta k'a lajɛ maramafɛn 54 o de bɔsila jatigɛ wale mɔgɔw la donc n'i ye bolimafɛnw lajɛ mobili 19 soit dankari kɛl'olu la k'u jeni ou bien u minɛna jatigɛ wale mɔgɔw la ani moto 38 donc dugu jukɔrɔ mugu jugu an ye o 13 dankari kɛl'o la terroriste ka base o 20 de fana ci la bɔgɔbɔgɔ donc n'i ye o lajɛ yɔrɔ o kɔni an tɛ se k'o baara bɛɛ kɛ ni tiɲɛni fana ma don an kun dɔɔnin tiɲɛni ninnu sɔrɔla u kelen bɛ ka kɛ sisan u bɛ mugu jugu minnu bɛ fili donc n'an b'a fɔ olu ma obus olu de ye an ka dankarikan na kosɛbɛ kalo tɛmɛnen na. Ka kɛɲɛ ni Mali woromasiri tabaw ka wurikajɔw ye kumakan caman fɔla bɔlɔlɔsiraw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ ko Mali soldasiw ye dankari kɛ maaw la Wangoro. An ka Suleman Danbele lamɛn o kunnafoniw kan. An ye opération ba dɔw kɛ Wangoro jamanaden dɔw wulila k'a fɔ bon an taala mɔgɔ faga an ye mɔgɔw denmisɛnninw yɛrɛ b'a la tiɲɛ kuma kisɛ kelen t'a la taala Wangoro u kɔni ye mɔgɔw minɛ ni dugutigiw b'o la maires b'o la parce que ni information sɔrɔla k'a fɔ nin bɛ taa nin bɛ taa nin tigi bɛ taa nin bɛ taa an bɛ taa mɔgɔw minɛ kɛ mais sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ mɔgɔ ma minɛ k'a fɔ k'u fagala tɛ u minɛna ka t'u di gendarmew ma gendarmew ye sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu kan ka bila olu bila la minnu sen b'a la olu minɛna olu bɛ bolo la. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara. Ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni dinuya kibaruyaw ye u ka comité international Croix Rouge ale ye laseli kɛ ko Sardasiw mɔgɔ 19 olu kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ n'u bɛ bɔ République centrafricaine na ninnu tun minɛna kabi février kalo tile 14 u ka mɔgɔ murutilen dɔw fɛ ni jamana kofɔlen na mɔgɔ 20 ani mun tun minɛna a yirala k'a fɔ nin y'a kalo 2 ye 19 o y'u yɛrɛ sɔrɔ ko u makɔnɔnen don Bangui ni laseli kɛra CICR ale ka jakɛda mɔgɔ min bɛ Centrafrique u tun minɛna u ka banbancikulu minnu fɛ a bɛ fɔ min ma ko coalition des patriotes pour le changement kɛlɛjuguba olu kɔfɛla la mun nana ni tiɲɛni ye fan fila bɛɛ la o kɔfɛ an bɛ segin an bɛ taa Nigeria a yirala k'a fɔ u ka camancɛ kalanso mɔgɔ 2 olu kɔni welekura Kaduna dugu kɔnɔna la ni ale bɛ jamana kɛɲɛkan ani tilebiyanfan na ni ekɔlidenw minɛni kɔni cayalen don kosɛbɛ u ka kojugukɛlaw fɛ
ni lasili kɛra a yɔrɔ mara ɲɛmɔgɔw fɛ ni ekɔliden 10 mɔgɔ ninnu ni u bɛ awɔ u minɛna ko minnu na olu kɔni ma sɛgɛsɛgɛ hali bi ni lasili kɛra Samuel Arouane fɛ ni ale ye lakana ɲɛmɔgɔ ye Kaduna. Dunia masaya akanse kula medoni di alaye ke fama ye iki kofile fantaunao ni alaye ke masaye iki kofile fantaunao masaminye ke fama ye ima foile alamade masaya ye dakanyewo. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an b'a hakili lajigi k'a fɔ ni hali bi aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na Washington DC an bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako, Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM kan, Ouagadougou 99.1 FM. Aw kana ɲina fɛnɛ an bɛ sɔrɔ YouTube fɛnɛ na VOA Bambara ani Facebook fɛnɛ ye. Sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka kibaruya ye, an bɛ taa Ukraine mara la. Kibaruya laban minnu bɛ yen, Kajatu Traoré ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ani tɛntɛli kɛ a koɲa la. Kajatu? Duniya kɛra tun b'a ka hadamadenya hakɛ lafasali sariyaw bolofaraw ye taabolo latigɛ min bɛ Moscou jagoya a ka dansigi kɛ sibiliw ani maa wɛrɛ minnu n'u b'a la k'u minɛ Ukraine jamana kan u jagoya labɔ ka taa u bila Rusila jamanaw kan. Jamana 28 de ye bolonɔbila kɛ gafe nin na jamana 47 cɛla minnu ye duniya kɛra tun b'a ka sariya hakɛ kulu ni tɔndenw ye. A yirala k'a fɔ ko jamana 17 olu ma sɔn ka danatigɛli kɛ a koɲa kan. Awa Chine ani Eritrea olu kɔni ye a taabolo kɔn u tinsira fɛnɛ fɛn min ye denmisɛnnin mɔgɔ kulu ninnu cɛla jagoyala ta Rusila olu ka taabolo kan u bɛ minnu ta ka tu u bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna na u yɛrɛ ma ani u bɛ minnu jagoya fara ka bɔ somɔgɔw la ka taabolow kan. Kremlin ka denmisɛnnin ninnu u bɛ minnu cɛ ka bɔ Ukraine kɛlɛ kɔnɔna na ka u jagoya bila ka taa n'u ye Rusi jamana kɔnɔna na. Rusi foroba fanga fɛ kɛra kumakunba ye dɔgɔkun 6 tɔnsigi ni senfɛ Genève. Kiev ye a yira k'a fɔ k'a ka ca ni Ukraine jamana denmisɛnnin 16 ɲɔgɔnna ye minnu jagoya taara Rusi jamana fɛ février kalo la ni ɲinan san in kɔnɔna na ka n'u ye Rusi jamana kan. Chine ye a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka danatigɛli nin bila vote la. U ka lasigiden Li Zhaomi ye a yira k'a fɔ ko nin ye ka mɔgɔw jagoya bila ka u da don hadamadenya hakɛ sariyaw la hakɛw la tɛmɛliw de la. A ko ko duniya kɛlɛya tɔn b'a ka hadamadenya hakɛ lakɔlɔsili sariya kulu tun bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min tun ka fisa ni nin bɛɛ ye. K'o de tun ye ko ka kumaɲɔgɔnya sigi Rusi ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ko sani u kun ka turu ji ta k'a bɔ tasuma kan k'a ko lajuguya. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye san 30 a tɔlen a kelen na ka sɔrɔ a ma tugu sardasu kulu fosi nɔfɛ. Fɛlan kɔni donna u ka Amerikɛnw ka a bɛ fɔ jɛkulu ma ko OTAN ni farajɛlaw fɛnɛ b'a la ka kɛ a tɔnden mɔgɔ 31 na ye. Mun ma kɛ Rusi jamana fɛ ko ye. Kajatu Traoré a ko bɛ di. Fɛlan jamana ka tɔndenya kuraw OTAN la danatigɛliw kɔfɛ tarata don na Kremlin ye a ka dusumakasa jira k'a fɔ ko o ye dankariba de ye olu ka jamana ka lakana taabolow kan. Nka Kremlin ye layidu di k'a fɔ ko a bɛna taabolo gɛlɛnw bila sen kan yaasa ka danatigɛli ninnu kunbɛn. Dɔ farali OTAN tɔnden jamana kuluw kan ye kojuguba de ye anw ka lakanaw ani an ka nafaw ma kan ye. Dmitry Peskov Rusi jamana masayaso ka kumalatɛmɛla ka fɔ la. Fɛlan jamana ka danatigɛli ninnu san caman farabaliya la kuluw kan kɔfɛ
ye Moscou bolo lagosili belebele de ye ka ɲɛsin olu ma. Rusi jamana ka binkani Ukraine jamana kan ye nanzarala jamanaw ka lakana taabolow yuguba kosɛbɛ ne jatigɛbaw ye fo k'a kɛ sababu ye ka Finland ani Suède minnu ye jamana fitinin fanga dɔgɔmaninw ye lakanako ta siraw kan nanzarala gun kan ye u yɛrɛ ɲini ka boli ka taa u yɛrɛ makalifa ka don OTAN na ka kɛ a tɔnden ye. Olu ka farali OTAN kulu kan ye fangaba de don OTAN la ka u kɛ duniya kɛlɛmasatigibaw ye ne jamana kɛmɛ dɔya 50 setigi ɲɔgɔnnaw ye an bɛ don min na i ko bi. Alliance Atlantique ne o ye OTAN kulu ye ne a ɲɛmɔgɔya baaraw bɛ tɛmɛ l'Amérique bolo fɛ. Jatew minɛnen don Moscou fɛ ka u kɛ siranyafɛnyabaw ye lakanakow ta fanfɛla la. Rusiw ka diplomasiw ka jatew la Finland ka OTAN tɔndenya tali be a jira de k'a fɔ ko u banna u ka yɛrɛma hɔrɔnya an'u ka danbew la ne ka kɛ jamanadenni ye. OTAN kulu kɔnɔna na danatigɛli kumada tɛ minnu yɛrɛ bolo fosi ɲɛnamayaliw kan fo n'a kɛra duniya kɔkankow ye u ka fɔ la. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Kibaruya albi an bɛ tɛmɛ n'a ye an b'a yira k'a fɔ avril kalo tile 2 duniya u kɔni ye tasibila kɛ autisme jangaro o kɛra mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma. An ka lasigiden ye Bamako Abibatu Traoré ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli k'a ko la. Karido avril kalo tile 2 san 2023 o tun ye nin banabagatɔ ninnu tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira dunuya keleya tɔnba fɛ. Walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ ni bana in kan an sera kɛnɛyaso tigilama dɔw ma. Dr Gindo Anduli ale ye médecin pédiatrie ye Gao Lapitanisoba la n'o bɛ wele ko an ka Dumbo Mulayi. Autisme ye bana ye bana min bɛ jogo yɛlɛmali ko de fɔ. C'est-à-dire n'a ye minɛ jogo de bɛ yɛlɛma. Bon jogo yɛlɛmali a bɛ faamu cogoya caman la a tigilama n'i y'a jateminɛ a tɛ se ka ko kɛ ko min i hakili la a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ mais a t'a kɛ wagati min i yɛrɛ hakili la i b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a t'a kɛ o cogoya la. O kɔfɛ an sera ni banabagatɔ soma dɔ ma Madame Traoré Mariam Touré. 2 ans i nani na kun bɛ mama fɔ 3 ans yɛrɛ de dafara pewu an nana kɔlɔsi k'a ye mama ye a y'o jɔ pewu 3 ans de an y'o kɔlɔsi yaya donc a ye kuma fɛn misɛnmanin ma mama ninnu a y'u bɛɛ jɔ donc 3 ans tɛmɛnen kɔfɛ an wulila ka taga orthophoniste dɔ fɛ yen nɔ o y'a lajɛ o ko a bɛ kuma ko il est intelligent ko problème foyi t'a la k'a bɛ kuma sisan kɔni alhamdulilayi yɛrɛ de bɛ ka kuma yɛrɛ de mais a bɛɛ ma jɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni hakili sunɔgɔ bana in yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di? Abdul Aziz Kulibali ale ye nin bana in ɲɛdɔn dɔgɔtɔrɔ ye. Bana ni jusque là on kelen ma don la alsa étude b'a kan bon an ma statistique fana le nombre de décès mun bɛ sa mun bɛ balo statistique ma kala kan fɔlɔ mais a prise en charge bɛ kɛ bana tɛ min bɛ yɛlɛma. Tiɲɛ don nin ye bana ye min ma lakodɔn farafinna kosɛbɛ nka a banabagatɔ ka ca du caman kɔnɔ o kama fɛrɛ sugu bɛɛ kan ka tigɛ walasa ka dangari kɛ nin bana in na. Abiba Nango Traoré VOA Bamara tɔgɔ la Bamako. Ne tɔgɔ Usman Bamia n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na. Radio VOA radio min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ. Internet ka n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural. N ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye nin wagati na an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ palan ma Siyaka Tarawele kɛnɛ b'i bolo.
basketi sanfɛ celu kunda tournoi de l'amitié badenya ɲɔgɔndan don min daminɛna kunun tɛnɛ avril kalo in tile 3 san 2023 palais des sports Salamatu Mayiga la Bamako. Kunu ɲɔgɔndanw na an y'an wasa don Mali musomanninw ni Algérie musomanninw ta la. Mali musomanninw ye se sɔrɔ kosɛbɛ Algérie taw kan. Mali kuru 80, Algérie kuru 26. Tɛnɛ jara Mali jalatigi don a ka fɔ la Afrobasket Tunisie 2023 n'o ye farafinagun basketi ɲɔgɔndanba ye ni y'o ɲɛbila de ye. An ka objectif yɛrɛ de victoire ye quoi depuis an ma na an nana ni victoire signe ye bon donc an y'o de appliquer. O signe o tamasiyɛ kɛra mun ye? Baara an coach ye baara min k'an donc an y'o baara kelenw de appliquer. Kɔrɔ b'a yira k'a fɔ Afrobasket min nalen Tunisie a bɛna taa aw jɛniyɔrɔ fɛ kosɛbɛ ka Mali kunkɔrɔta. Voilà an bɛ fɛ ka taa o 8e fois ka t'o trophée ta kana bɔ a signe yiratɔ de filɛ ni Maliyɛnw na depuis sisan quoi. E mun fɔ Mali supporter ɲɛna kuma na ka caya dɛ. Comme sunkalo don n tɛ se ka fɛn ba fɔ bon an kɔni bɛ se ka f'u ye ka bɔ k'an supporter k'an soutenir mais an mago b'u la yɛrɛ. Musa Sidibe Mali degeli karamɔgɔ y'a yira ko de bɛna kɛ sababu ɲuman ye ale ka se ka fili caman labɛn ka Tunisie ɲɔgɔndanba makɔnɔ utikalo nata la. Nisɔndiyalenba de don n bɛ denmisɛnninw fo fɔlɔ k'u waleɲuman dɔn ani n bɛ fédération fo kosɛbɛ u ye min initié nin b'an permettre an ka denmisɛnninw dɔn pour que an ka Afrobasket préparer cogo min na. Algérie fana n b'u fo k'u waleɲuman dɔn elles ont fait vraiment une très belle prestation u y'an sɛgɛn kosɛbɛ zone na mais je crois que les denmisɛnninw sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka se ka nin score kɛ. C'est la défense qui nous permet an ka se ka nin score k'u la donc an ka défense marchera dɔɔni parce que nin ye dɔɔni de ye hali bi erreur caman b'a la an kan ka corriger n'o tɛ nin point nin donna mais n'o tɛ nin man kan ka don nin bɛɛ man kan ka don a la. Basketi badenya ɲɔgɔndan min bɛ sen na a bɛ jamana 4 de ko fɔ hakilina jiginna Mali, Jatigi, Algérie, Côte d'Ivoire ani la Guinée. O jamana musomanninw ani cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan U16 olu don VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ye. Ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye Amerikɛnw ka nin nɛgɛjuru sira ye. An balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya an ye nin de sɔrɔ bi ka d'a ma ni ale fanba o tun bolila Trump ale ka kiiri min bɛ senna. Tɔ mana kɛ mun ye an ka jɛmukan nataw la an bɛn'o di aw ma an kumana DIRPA fɛnɛ kan an ka foli bɛ Adama Jara ye ale bɛ Bangoni na an ka foli bɛ Jɔn fɛnɛ Alu Konate ale bɛ Badilabugu Mamadou Lamini Tarawele ale bɛ Misira lamɛnnikɛla i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an b'i fo kosɛbɛ ni labɛnna Cheikh Oumar Tiro a lasera aw ma Modibo Danbele walasa an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lamɛnni la ani filɛli la.